An bɛ foli ni tanuni kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ minnu bɛ k'an su ni wagati na, yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan. An b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Aw ka chaîne mandi don ni o ye Bamako News TV ye. Kunnafoni di sira kelen min bɛ yen bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔna na. Aw bisimila an ka kɛnɛ dɔ kan. Bi ye tarata ye min bɛnna desanburu kalo tile 3 ma san 2024. N balimaw ni an sigilen an ka kunnafoni kɛnɛ kan n'an ko a ma ko don kibaru diɲɛ don o don ka daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati a bɛ ka lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden Seku Tarawele la grande voix. Aw bisimila. Balimaw bi an bɛna kuma kunnafoni caman kan Mali kɔnɔna na Mali kɔ kan ani diɲɛ kunnafoni wɛrɛw ka dɔ di aw ma a bɛɛ la cogo min na kunnasiri o bɛ se ka ban aw la ka aw to aw sigiyɔrɔ la. Balimaw o kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na an ka kunun don kibaru la an ka kunun don kibaru la an y'a da tulo kan k'a fɔ an ka armée a ye exploit belebele dɔ kɛ min n'a kɛra Tizawanten ni tiga ma k'a nana n'a kɛra sababu ye mɔgɔ jugu camanba k'olu dɔw bɔnɛ u ni na. An bɛna an da don o la communiqué kɛra a la an ka armée yɛrɛ fɛ an b'an da don a la an b'a walawala aw ye. N badenw n'o bɔra yen an ye minɛn kura minnu sɔrɔ baara bɛna k'a la cogo min na ani min bɛ yen Sadio Kamara ni ale de ye an ka ministre de la défense et des anciens combattants ye a ye kuma dɔw fɔ maa jugu a bɛ avertissement kɛ ka ɲɛsin o ma. Balimaw an bɛna an da don fana na k'o walawala aw ye. Balimaw n'o bɔra yen dun Burkina Faso jamana ni AES jamana dɔ don olu bɛ min kɛ u ka jamana kɔnɔ ka kɔrɔ san o san n'an ko a ma ko journée économique du Burkina Faso o kɛra ka bɛn ni kunun ye. An ka maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan k'a daminɛ an ka premier ministre la ka na ministre la min ka baara ɲɛsinnen bɛ jagokow ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan. Balimaw an bɛna an da don fana na an b'a walawala aw ye ani ka taa se kunnafoni caman ma Choguel Kokala Mayiga waati jan kɔfɛ a yɛrɛ ye kuma ta a kuma na an bɛna an da don fana na an bɛna walawalaliw kɛ a la. Donc n badenw nin de ye an sigikan ye bi aw ka to lamɛnni na aw ka jamukan suit fo ka taa se a laban ma n'Ala ka diɲɛ ye aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ. N balimaw an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ joona. Armée ni u ye an ka finitigilakaw ye n badenw u ye baara belebele dɔ kɛ min kɛra ka bɛn kari ma desanburu kalo tile fɔlɔ yɛrɛ san 2024. N y'a dɔn kunun an y'an da don a la an ye caman fɔ a la yan nka armée yɛrɛ ye communiqué kɛ a kan maa minnu ni tora a la a kɛra cogo min na u ye détail bɛɛ lajɛlen di a kan. Balimaw an bɛna an da don a la an b'a walawala aw ye. O tuma an ye nin de fɔ armée kɔni mana baaraba kɛ wagati o wagati a ka kan an ka to k'an da don olu la k'u walawala aw ye. Communiqué filɛ min bɔra chef d'état-major yɔrɔ. Le chef d'état-major général des armées confirme la neutralisation de plusieurs cadres de haut rang des groupes terroristes lors d'une opération spéciale d'envergure menée à Tizawanten dans la région de Kidal ce dimanche 1er décembre 2024. Le succès de cette opération témoigne une fois de plus du professionnalisme de nos femmes et de la détermination de l'État malien à combattre les terreaux sous toutes ses formes et à renforcer la sécurité nationale. Plusieurs cadres influents de la nébuleuse terreau active au Mali ont été neutralisés, parmi lesquels Shogib Ag Atayer, Al-Baraka Ag Al-Faki, Moussa Ag Bay, Diknan Bashara Ag Ahmed, Fahad Ag Al-Mahmoud, Mohamed Ag Al-Sherif, Di Mafik, Sidi Ag Bay et Jamal Ag Al-Baraka. Ces terreaux étaient impliqués
dans plusieurs attaques ciblées contre des civils et les femmes, entravant leur mission de sécurisation de la région de Kidal. Placée sous surveillance depuis plusieurs mois, la localité de Tizawanten servait de base stratégique pour la planification et l'exécution d'actions nuisibles à la sécurité de la région. L'opération menée par les FAMA a été exécutée avec précision, visant à démanteler le réseau structuré des leaders terror et à déstabiliser leur chaîne de commandement. Cette intervention réduit considérablement le potentiel opérationnel du groupe terror concerné et limite leur capacité à coordonner des attaques sur l'ensemble du territoire national. Les efforts pour sécuriser la région de Kidal se poursuivent à travers des opérations de contrôle des zones visant à garantir la pérennité de cette victoire. Le chef d'état-major général des armées félicite les forces engagées pour leur courage et leur professionnalisme. Le chef d'état-major général des armées invite également les populations à s'éloigner des refuges terror et les rassure que leur sécurité et leur protection restent une priorité. Donc, ni ne ye an ka lakana tigilamɔgɔw ka bataki ye u bɔra ka min cari ka bɛn ni kun yɛrɛ ye. An bɛna koloma yɔrɔw fɔ aw ɲɛna sisan bamanankan na, aw bɛ se k'a faamuya ka taa fɛ cogo min na. Chef d'état-major général des armées a ko a bɛ a confirmer k'a fɔ olu ka wulikajɔbaw sababu la ka se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin maa juguw ma min n'o kɛra Tizawanten fanfɛlaw la Kidal marabolo kɔnɔna na n'a kɛra ka bɛn ni kari ye décembre kalo tile fɔlɔ san 2024. O hukumu kɔnɔna de la u ka o baara min u y'o ta k'o kɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu na, baara ɲɛdɔn ani a dusu min bɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ la ka ɲɛsin maa ninnu kɛlɛli ma ni o ye terror ninnu ye a cogoya bɛɛ lajɛlen la, lakana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. O hukumu kɔnɔna na ko fɛn min ye ayiwa maa jugu ninnu ye u caman de bɛ yen minnu bɔnɛna u ni na. Maa minnu bɔnɛna u ni na o bɛ tali kɛ u ka maa girimanbaw u ka ɲɛmaabaw yɛrɛ la. O dɔ bɛ tali kɛ Shogib Ag Atahar la ani Albaraka Ag Alfaki ani Musa Ag Bay ani Dignan ka taa se Bashar Ag Ahmed ani Fahad Ag Al-Mahamud ani Mohamed Ag Asherif n'a bɛ wele ko Mafik ani Sid Ag Bay ka taa se Jamal Ag Albaraka ma. O n'a ɲɔgɔn fɛn caman. O maa jugu ninnu minnu filɛ nin ye k'u kun sen donnen don ko caman na, bɛnkanni wale caman na minnu n'o kɛra ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma ni o ye civiliw ye ani ka taa se an ka finitigilakaw fana ma ni o ye faamaw ye ka u to u ka baaraw la Kidal marabolo kɔnɔna na. Ko waati min na ni ninnu jate minɛna an ka finitigilakaw yɛrɛ ayiwa u ka maramafɛnw fɛ o kɔ u sɔrɔla ka ni maa ninnu k'u bɔnɛ u ni na ni ka u sɛkili tɔtɔ. O ko in kɔni bɛ o cogoya de la ten. An bɛ halisa an bɛ foli belebeleba kɛ an ka finitigilakaw ye. U fana ye wele bila jamanadenw ma an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka an yɔrɔ janya maa porokotolenw na ka d'a kan maa camanba de sara u la nka camanba fana bɛ yen minnu n'o porokoto la. Olu maa porokotolen minnu bɛ yen k'an k'an kɔlɔsi an kana far'u kan an ka n'u dogo an ka n'u kɔbari n'an y'a fɛn fɛn an k'u kofɔ finitigilakaw ye cogo min na u bɛ se ka taa olu fana minɛ k'u sɛkili tɔtɔ. Nin de kɛra an ka finitigilakaw ka bataki ye min n'a carila ka bɛn ni kunu ye. Balimaw, vraiment an b'a fɔ bravo à l'armée malienne, bravo à l'armée malienne k'a sababuya kɛ u ka nin wulikajɔba ninnu ye. Nin ɲɛna dɛ, nin ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ. Parce que a b'a dɔn nin mɔgɔ ninnu u tun bɛ lajɛw de la. O lajɛ dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? U tun bɛ ka plan de tracer u yɛrɛ kan ka na bin an ka finitigilakaw kan cogo di? U kan ka na bin ayiwa fɛn min ye jamanadenw ye u kan ka na bin olu fana kan cogo di? Tizawanten fanfɛla in na ye. Ka d'a kan u labɛnnen don labɛn cogo cɛjugu de la.
o labɛn dɔ bɛ tali kɛ fɛn caman caman na ka d'a kan u maajugu bɛ fan o fan u bɛɛ de ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ réseau ba kelen ye ka na bin Mali finitigilakaw kan o ɲɔgɔn ye n'o plan tracé n'o fɛn ninnu u b'olu de la wagati min na tasuma nana suru u kan donc an bɛ foli belebeleba kɛ an ka finitigilakaw ye nin yɔrɔ la k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada halisa u ka wulikajɔw ka to sen na cogo min na lakana bɛ se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kan n badenw n'o bɔra yen dun fɛn min ye an ka finitigilakaw u ka ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye minisiri ye Sadio Kamara Sadio Kamara ale fana ye kunnafoni dɔ di ka kɛɲɛ ni maajugu ninnu bɔnɛni ye u ni na o ye kelen ye ka tila ka taa se ayiwa an ka finitigilakaw u ye minɛn kura min sɔrɔ ni o ye drone ninnu ye a ye kuma caman caman fɔ n balimaw an bɛ jɛ an bɛ Sadio Kamara lamɛn an bɛ sɔrɔ ka don détail tɔ kɔnɔna na n'Ala ka diɲɛ ye. An sago tɛ ka kɛlɛ kɛ donc min ɲininen don minnu kɛlen don ka marifa ta fili kɔnɔna la u ka segin u kɔ u ka marifa bila an ka kɛ kelen ye an ka jamana baara mais ni minnu ko k'u tɛ segin u kɔ o kɔni fura wɛrɛ t'o la an bɛ Ala de deli olu ye sa o kɔni o ye repos éternel ye. Au-dessus des terroristes, les drones Akinji en permanence. Loin d'une menace, c'est un avertissement pour donner la chance à la repentance. Ce énième appel du chef de guerre annonce la grande tempête. L'ouragan, le tsunami avec puissant séisme. Les drones Akinji, nouvellement acquis par les forces armées maliennes, signeront la fin des terroristes actifs. Drone Akinji, bête de combat et alliés des forces armées maliennes attendent que l'ordre soit donné. Leur capacité et leur puissance de feu dépassent largement l'entendement. Le drone Akinji, c'est un drone de l'entreprise Baika, la même qui conçoit les TB2. C'est un drone à la différence du TB2 qui a deux moteurs turbopropulseurs, ce qui lui permet d'aller à une altitude supérieure à 11 km. Et ça lui permet d'aller à des vitesses aussi grandes que 400 km/h. Nous avons une autonomie selon la configuration qui peut aller jusqu'à 24 heures. Il est capable de transporter des bombes avec un poids total de 1500 kg. Nous avons des bombes de précision qui permettent de tirer avec de très grande précision. Il est équipé d'équipements de vision qu'on appelle les boules optroniques qui permettent de voir de jour comme de nuit. Et dans des conditions à faible météo. Son rayon d'action est illimité. Ça peut couvrir tout le territoire national. Loin des regards, dans la plus grande discrétion, les chefs militaires se retrouvent et à leur tête, le ministre de la Défense et des anciens combattants. Au nom du chef suprême des armées, il les remet au chef d'état-major de l'armée de l'air. Ces bijoux de guerre appartiennent au Mali. Sogomadayna anana anyada minan kuraw kan mena mini jamana ɲɛmɔgɔ ye a di armée malienne ma ni mina ninnu b'a to an bɛna se ka baara kɛ ka jugu ɲini an ka jamana Akinji y'o de fɔ Akinji de y'a tɔgɔ ye walasa ka dankari k'olu la n bɛ chef d'état-major général fo ka da ka cɛsiri kan a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen minnu b'u nin di walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogoya min na minɛn dira armilɛri mɔgɔw ma n b'a ɲini u fɛ u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ u ka tila k'u ladon ka ɲɛ siga t'a la minɛnw dir'u ma kun min kama n'o ye jamana ka lakana ye u ka se k'u jɔyɔrɔ fa o la. L'armée malienne s'est complètement métamorphosée grâce aux actions de la transition. Des équipements de pointe sont régulièrement mis à la disposition des femmes. Ces actions sont l'un des vœux les plus chers au chef suprême des armées, le général d'armée Assimi Goïta.
Kameni transition daminɛ fo sisan jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana ka lakana de bila fɛn bɛɛ sanfɛ. O de y'a to jamana kuntigi son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye armée ka ɲɛtaga kɛ a ka objectif fɔlɔ ye. O ɲɛtaga kɔnɔna la baara caman kɛra minnu bɛ tali kɛ sɔrɔsi cɛta la ka na se cɛw ka sɔrɔsiw ka formation ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an ye baara caman kɛ n'o bɛ se sojɔw ma. O bɛɛ kɔfɛ minɛnw ɲinina, minɛn caman ɲinina. O minɛn de bɛ kɛra sababu ye ka an ka armée yɛrɛ bila kulu la. A bɛ fɔ kulu minnu ma ko armée moderne. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma minnu cɛsirilen don su ani tile walasa jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na. An bɛ tila ka tasibila kɛ ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin an ka mɔgɔ fɛn fɛn nin tora nin kɛlɛ in na k'Ala deli Ala ka saya k'u ma lafiya ye, Ala ka u dayɔrɔ suma. An ka banabagatɔw fana n bɛ Ala deli u ye, Ala ka kɛnɛya d'u ma walasa u bɛ se ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan. An ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se k'o laban ɲɔgɔn fɛ. Nin yɔrɔ in na hakili bɛ jigin an ka otages la. Man teli ka kumaw kan ka caya ka da u ka situation yɛrɛ kan. Parce que an ka kuma bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se olu yɛrɛ ma. Mais n b'a f'u ɲɛna k'a fɔ u somɔgɔw ɲɛna, k'a fɔ u baarakɛɲɔgɔnw ɲɛna, k'a fɔ jamanakuntigi son excellence le général Assimi Goïta a ye instruction d'a ma. Wa haminanko fɔlɔ ye u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ. Donc an b'o baara la an n'an man teli ka kuma a kan kosɛbɛ. Donc an bɛ u somɔgɔw hakili sigi k'a fɔ an b'a kan. An bɛ dugawu don Ala ka na n'o ɲuman ye, u kana an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan. An ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se k'o laban ɲɔgɔn fɛ. Avec les drones Akinji, le boulevard est ouvert et c'est déjà la panique dans le rang des terroristes. Fin 2024 annonce de belles perspectives. Mise à jour, modernisée, les FAMA seront encore plus efficaces au sol, dans les profondeurs des eaux et dans les airs. Robustesse et puissance sont désormais FAMA. Balimaw aw bɔra ka kuma in mɛn sisan ne tun ye Sadio Kamara ne o ye ministre de la défense et des anciens combattants a bɔra ka min fɔ sisan o de don mais o de fɔra ninnu ye mɔgɔ min yɛrɛ sara ninnu na tan fɔlɔfɔlɔ min tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ale tun bɛ an ka finitigilakaw a tun b'u nɔfɛ a tun bɛ gacha la gamu ka mɔgɔw a tun b'olu nɔfɛ mais u y'a nɛgɛ a tilala ka bɔ alijinɛ na ka t'i yɛrɛ don jahanama na a y'a yɛrɛ bɔ ɲɛnamaya bolo ka t'i yɛrɛ don saya bolo ni y'o de ye parce que a tun bɛ gamu nɔfɛ gacha a tun bɛ gacha de la bonya bɛɛ tun kɛra a ye mais u y'a nɛgɛ ka bɔ ka taa don u ka bandi groupe in na donc a taalen fili yɛrɛ di saya ma Sadio ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan kumaɲɔgɔnya dayɛlɛlen don aw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bɛ fɛ aw ni ka kisi aw ka fara malidenw kan kala kana wagasi a ye marifa bila a ka na a ni ɲɛmɔgɔw ka sigi ka kuma banna nin gɛlɛmayɔrɔ bɛ min a ye marifa bila aw ka na an ka kuma a banna mais ni a y'aw ban u ma ko fɔ aw ka marifa ta k'a ɲɛnabɔ fanga t'aw la mɔgɔ minnu bɛ ka aw dɛmɛ olu yɛrɛ dɛsɛlen don parce que an b'a dɔn sutura kelen min tun bɛ aw kan o tun ye barikani ni MINUSMA ni fɛn minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ wagatiw la o sutura dɔrɔn de tun bɛ aw kan parce que ni ninnu ko k'u b'aw kɛlɛ wagati o wagati olu de bɛna bana minɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon o de banna
MINUSMA ti Mali la bilen, Barkhane ti Mali la bilen, Takuma ti Mali la bilen, Fama de bien, AES de bi Mali la sisan. Hinɛ tɛ yen, magari tɛ yen. Soit i ye fasoden ɲuman ye ou bien i ye fasoden jugu ye. Soit i bɛ jamana dɛmɛ ou bien i ka bɔ jamana kɔnɔ. O fila la kelen de don. Mais sigitigɛ k'aw lajɛ bilen, ni min ye aw ja o bɛ kɛ, ni kuma min y'aw ja a b'o fɔ, ni min y'a ja a b'o kɛ, o banna koyi. Le Mali est un et indivisible. O ti kuma mugu ye bilen, o ye kɛwale de ye. O ti kɔnɔdimi ye, o ye ɲɛdimi de ye. O ti kɔnɔdimi ye dɛ, o ye ɲɛdimi de ye. Ɲɛdimi. A fɔra k'a to, a m'a to, a fɔra k'a to, a m'a to, a tolen filɛ nin ye aw kɔrɔ. Est-ce que nin ti a rébellion ko yɛrɛ bannen ye yan? Nin y'a bannen de ye. N'aw ye fɛn fɛn mɛn Tisawanten ni Kidali ni ɲafɛla ninnu na bilen, o bɛɛ ye jamana wɛrɛ ka jɛjugu kolokololen sinon nin y'a bannen ye. Rébellion ko banna. Parce que mɔgɔ minnu fagalen filɛ tan, tɛtiw de filɛ tan. N'i y'a mɛn terrain kunkolo tɛ, n'i y'o tigɛ dun, jala in bɛ se ka taa n'a yɛrɛ ye yan. N'i y'a mɛn sa kunkolo tɛ yan, n'i ye kunkolo in tigɛ ka bɔ a la, tɔ tɛ jurukisɛ ye. Wa c'est comme ça. A b'o cogo de la. A b'o cogo de la. Tɛti ninnu u filɛ k'u bɛɛ de faga ɲɔgɔn fɛ. Drone y'u bɛɛ ta ci. Parce que nin drone ni drone tɔw tɛ kelen ye dɛ. Min sɔrɔlen filɛ an ti don a détail kɔnɔ k'a bɛɛ fɔ pour que jugu yɛrɛ kana na an kunbɛ cogo dɔn. Nka an bɛ ko in to tan, ne kɔni b'a dɔn kɔni rebelle ko banna. Ali tero ninnu y'u ka ko bannen de. An bɛna fama k'a sɔrɔ an m'u ka fɛn wɛrɛ mɛn. O ye wulibali de. Donc balimaw halisa an ka dugawu kɛ an ka armée ye. Ala ka kisi d'u ma, ka lakana d'u ma. An bɛ dugawu k'u ye halisa Ala k'u don mɔgɔ jugu ninnu kalo dibi la. Ala k'u kisi janfan tɔɔrɔ ma. A bɛ ɲɛ ni Ala ka jɛn ye. Balimaw n'an bɔra yen, an ka premier ministre kɔrɔ ni o ye docteur Choguel Kokala Maïga. A bɔlen a jɔyɔrɔ premier ministeriya la, o kɔni ye juakun kelen ɲɔgɔn na tɛmɛ sa. O juakun kelen tɛmɛnen, Choguel kɔni a kumana ni baroda dɔ sigili ye min kɛra a yɛrɛ ka du kɔnɔ. Hokumu kɔnɔna na a ye dakuruɲɛ damadɔni di kunnafonidilaw ma. O dakuruɲɛ damadɔ a yɛrɛ bɛ kuma fɛn caman kan. O dɔ bɛ tali kɛ fɛn caman na. Ayiwa ale yɛrɛ jiginnen a ka kuma ninnu a kun dabɔla fɛn min kama ani ale ka laɲini ye min ye ani politiki ko yɛrɛ bunakun bɛ cogo min na ani ko minnu bɛ nin waati na ale yɛrɛ kun kan a b'a da don nin bɛɛ la, a bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ a bɛɛ la. Choguel an ka jɛ an ka kuma ninnu lamɛn kɔfɛ an bɛ kuma. Tu veux mentir en plein. Par exemple, des gens qui disent qu'ils ont été chez moi, que c'est chez moi qu'on a fait un plan, et je vous dis, mon message, c'est que notre pays doit être au-dessus de tout. Quel que soit celui qui est aux responsabilités, on a le devoir soit de l'aider, et si on ne peut pas se taire, il ne faut jamais chercher à déstabiliser le pouvoir au Mali. Parce qu'un pouvoir déstabilisé au Mali, c'est pas bon pour nous tous. Ouais. Sinon, moi j'ai appris tous les plans qu'il y a. Soit aller sortir mes dossiers à l'AGEFO, il a pris de l'argent ici. Moi je ne suis pas dans ça. À l'AGEFO, j'ai trouvé qu'on a pris 20 milliards, on a sorti des caisses là-bas sans conseil d'administration. Mais ça ne peut pas arriver avec moi. Mais on est allé sortir les dossiers, on est allé regarder qui a été recruté quand, est-ce que c'est pas un parent du Premier ministre, est-ce que c'est pas recommandé, est-ce que combien de litres ont coûté de transport. Là où on a été inauguré le centre de l'AGEFO, là, c'était quoi? À Konobougou, l'argent que l'AGEFO a dépensé, est-ce que le Premier ministre n'a pas pris pour lui? Bon, ça c'est des histoires. Il paraît que c'est ce que certains sont allés organiser pour sortir dans les rapports de vérificateurs. Moi, j'ai une conscience claire. Personne, rien ne va m'amener à déstabiliser le régime qui est en place. Nous avons l'obligation morale de travailler à la stabilisation du Mali. Et je vous dis, mon message, c'est que notre pays doit être au-dessus de tout.
quel que soit celui qui est aux responsabilités, on a le devoir soit de l'aider, et si on ne peut pas se taire, il soit jamais chercher à déstabiliser le pouvoir au Mali. Parce qu'un pouvoir déstabilisé au Mali, c'est pas bon pour nous tous. Voilà. Sinon, moi j'ai appris tous les plans qu'il y a. Sortir mes dossiers à l'AGFO. Il a pris de l'argent ici. Moi je suis pas dans ça. À l'AGFO, j'ai trouvé qu'on a pris 20 milliards, on a sorti des caisses là-bas sans conseil d'administration. Voilà. Ko AGFO là, allez à soro qui war là-bas 20 milliards ka soro conseil des ministres te ka soro foite. Allez à soro au kera kaba. Mais ça peut pas arriver avec moi. Ko tseka ke aller noyer. Mais on est allé sortir les dossiers, on est allé regarder qui a été recruté quand, est-ce que c'est pas un parent du Premier ministre, est-ce que c'est pas recommandé, est-ce que combien... Donc, Koukou bita dossier là, où est John et Tabarala, Mohamed Tarabarala, est-ce que le Premier ministre est-ce que... Les litres ont coûté de transport. Là où on a été inauguré le centre de l'AGFO, là, c'était quoi? À Konobougou, l'argent que l'AGFO a dépensé, est-ce que le Premier ministre n'a pas pris pour lui? Bon, ça... AGFO d'ailleurs là inauguré là war mi nga dépenser là qu'est-ce que premier ministre ma tawa c'est des histoires ko ni me maudi mamu fu dama. Il paraît que c'est ce que certains sont allés organiser pour sortir dans le rapport du vérificateur. Moi ko do me fait ka la ben ka ta vérificateur général ka dossier kono o ko yin ka to labo une conscience claire ka ale hakli jele do passe ale duzun kan ni ngoy na kojugu ale tisira. Personne, rien ne va m'amener à déstabiliser le régime qui est en place. Nous avons l'obligation morale de travailler à la stabilisation du Mali. Et on n'est pas meilleur que les fils qui sont au sommet. C'est au peuple d'apprécier. Moi, c'est ce que je voulais vous dire. Si vous avez des messages, c'est des messages de salutation, de remerciement, d'encouragement. Ceux qui peuvent soutenir les autorités ouvertement, ils le font. Ceux qui, par conviction, ne peuvent pas les soutenir, il faut vous taire. Voilà. Comme si quand o de ye mamunu me fanga mara yɛrɛ la bi k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u dɛmɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga kama ko nka ni min tɛ se k'o kɛ i k'i da yɛrɛ de dɛ i k'i da bɔ jamana ko in na. Mais ne rentrez pas dans des logiques de déstabilisation. Ça, ce n'est pas bon pour notre pays. Parce que ko ale ti do fɛn o fɛn de bɛ yen k'o bɛna ni jamana bisibasali ye o ko k'ale ti do o da fɛ ko parce que a man ɲi jamana yɛrɛ ma a man ɲi jamanadenw ma. Les Africains, c'est toujours ce qu'ils font. Dès que quelqu'un n'est pas dans quelque chose, si vous regardez les oppositions en Europe, les gens font les oppositions à l'intérieur du système. Mais personne ne vient faire l'opposition dans le but de renverser le système qui est là. Or, chez nous, les opposants, c'est toujours pour remettre en cause le système établi. Il faut qu'on sorte de ça. Voilà. Opposition bi baara kɛ de ka se ka fanga yɛrɛ dafi anw fɛ yan ko k'a sɔrɔ tubabuw ka yɔrɔ la k'u cogo tɛ olu ti fɛn kɛ cogo min na fanga min bɛ yen k'o dafiri olu t'o kɛ ko nka anw fɛ yan opposition kɔrɔ de k'i ka fanga yɛrɛ dafiri. Ça fait partie des éléments de la refondation que les gens comprennent que ne pas être dans les organes dirigeants ne veut pas dire qu'on n'est pas avec son pays. Voilà. Ko ka fɛn dɔ fɔ k'u lajɛya fanga min bɛ sen kan e t'o kɔnɔna na e t'o fanga marabaaw la o kɔrɔ t'a yira k'e bɛ jamana yɛrɛ kɔn e bɛ jamana kɔnturu la quoi i ti jamana ka ɲɛtaga fɛ k'an n'o ti kelen ye hali ni ti fanga kɔnɔ i kan ka baara kɛ fanga ye. Peut être utile sans être. Vous par exemple, personne d'entre vous n'est dans une responsabilité. Mais souvent, il y a des milliers de gens qui vous écoutent. J'ai l'habitude de dire que quand un militaire tire, c'est une arme pour tuer une ou deux personnes. Mais quand on parle, c'est des milliers de personnes qu'on atteint. Voilà. Aye misali ta journaliste minnu bɛ k'a ɲininka ko par exemple olu filɛ nin
responsabilité t'olu bolo gouvernement in kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ u jɔyɔrɔ ka bon ko par exemple a bɛ misali ta min na sɔrɔdasi kɛ n'a ye marifa ci sisan a bɛ se ka maa kelen maa fila faga ko mais kunnafonidilaw ta u ka gɛlɛn olu bɛ se ka maa miliyɔn caman de faga ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan ni kunnafoni di cogo ma ɲɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se maa camanba ma. Donc on n'a pas besoin d'être dans de hautes responsabilités pour être, mais de grâce. Voilà ko diyagosa tɛ i ka kɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na ka so cogo min na i bɛ se ka jamana dɛmɛ hali ni t'a kɔnɔ e kan ka jamana dɛmɛ. Ne dites rien qui n'est pas vrai. Kana foyi fɔ min tɛ tiɲɛ. Parce que le fait de dire ce qui n'est pas vrai. Ka fɛn dɔ fɔ min tɛ tiɲɛ ye kɛ. Clairement c'est une façon de déstabiliser le régime. O ye cogoya dɔ de ye ka se ka jamana yɛrɛ yoboyaba. Maintenant ceux qui sont dans la propagande. Pour dire des choses qui sont fausses aussi, ils sont vite rattrapés dès le lendemain. Ko minnu bɛ propagande kɔnɔ ka ko fɔ k'a bonya k'a majamu ka ɲɛ ka sukaro ni kɔgɔw kɛ ko la min tɛ min ye k'o kɛ o ye k'u bɛɛ bɛna malo suko ni dugusajɛ cɛ ka d'a kan a fura bɛ bɔ u ka woro ɲɛ ma tilegan de fɛ. Parce que la propagande pendant la guerre c'est pour maintenir le moral des gens pour une courte durée. Ko parce que ka propagande kɛ ni o ye ka nkalon tigɛ ka ko yabaya ka ɲɛ k'o kɛ kɛlɛ wagati la kɛ. O ye ko ye ko min n'a kuntala tɛ se ka janya quoi i b'a kɛ ka se ka mɔgɔw hakili sigi wagati kunkurunin nka i tɛ se ka a kuntala tɛ janya. La durée ça ne peut pas remplacer la communication. Si vous voulez dire quelque chose qui est faux, en voulant les gens vont vous écouter, ils sont contents, mais le lendemain ils se rendent compte que c'est pas vrai. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nkalon tigɛ pour que ka se ka mɔgɔw kɔntan armée nin kɛ tan nin donna tan nin dɔnniya kɛ nin sara u ye nin kɛ nin cogo in na tan. Ka galonbaw tigɛ cogo min na ka se ka mɔgɔw la kɔntan i k'a dɔn ko labanda de tɛ ni mɔgɔw bɔra kalama u bɛ tigɛ e yɛrɛ la. J'ai entendu des gens dire que le premier ministre, j'ai entendu un ancien ministre, je crois que lui il est défroqué aussi. K'a ye kuma dɔ mɛn ko ministre kɔrɔ dɔw bɛ ka fɛn dɔ fɔ premier ministre ma ko défroquelen dɔ bɔ défroqué in kɔni a bɛ komi mɔgɔ min ti a bɛ yɛrɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ. Ka kuma dɔ fɔ kuma min ti kuma jɛlen ye quoi. Dire que le premier ministre n'a rien fait pendant la transition, qui dit qu'il n'est pas au courant des événements. Ko to k'a fɔ ko premier ministre ma foyi kɛ transition in waati la. Même c'est le ministre qui a dit, c'est le ministre de l'énergie qui a dit qu'il travaille avec le président. Moi je n'ai jamais été au courant d'un dossier. Ko courant ko in na ko ministre de l'énergie min tun bɛ yen o yɛrɛ de tun y'a kuma fɔ ko ale ni président bɛ ka baara kɛ ko énergie dossier in kuma bi ale ni président de ni ɲɔgɔn cɛ mais ale tile kelen ale ma a yɛrɛ ɲagami courant ko in na. Je n'ai pas besoin de mentir, c'est la vérité. Ale jagosalen tɛ ale mago tɛ ka nkalon tigɛ a bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don. Et je l'ai laissé parce que je me suis dit que c'est pas important. Si ça arrive à être réglé, c'est bien pour le Mali. Voilà. Donc k'ale ma gɛlɛya k'a la ministre de l'énergie kɛlen k'a fɔ ko dossier énergie dossier bi ale ni président ni ɲɔgɔn cɛ k'ale ma problème k'a la ale ko min ka gɛlɛya o de ye courant ko in ka ɲɛnabɔ n'o ɲɛna ka ban o ka ɲi maliyɛn di bɛɛ ma ale ma kuma caman k'a la. Bon, j'ai entendu encore des gens défroquer encore. K'a ye mɔgɔ dɔw mankan mɛn tuguni minnu n'u défroquelen don minnu bɛ nkalon tigɛ défroqué in tubabukan ba mɛnna u na an dɛmɛ a tɔ la minnu défroquelen don ne bɛ ko dɔ ta k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ o tɛ u ɲagaminen don quoi. Là, c'est pas une insulte. C'est les gens qui abandonnent leurs convictions pour s'accrocher à quelque chose qui ne tient pas. U yɛrɛ ka miiriya u ka miiriya ye min ye u ka conviction u b'o bila ka t'u gulo fɛn dɔ la min tɛ tiɲɛ ye o de ye défroqué ye. C'est ça les défroqués. Donc vraiment adopter des positions claires. K'an ka taabolo ɲuman ɲɛnama ta taabolo jɛlen. Vous pouvez assumer. Parce qu'il y a beaucoup qui ont peur qu'on les arrête. Ka d'a kan ko maa camanba de bɛ yen minnu jɔrɔlen don olu kana na minɛ. Vous savez, un homme doit avoir peur ou avoir honte. Ko ale bɛ ɲininkali kɛ o cɛ kan ka siran wa cɛ kan ka siran de wa ou bien cɛ kan ka siran malo de ɲɛ a kan ka a bɛ nin yɔrɔ in cɛ ni. Il faut avoir honte de mentir. I kan ka maloya de ka maloya ka nkalon tigɛ i kan ka maloya o de la. La peur là, on ne peut pas gouverner un pays par la peur. Voilà. I tɛ se ka jamana mara ka tila ka siran quoi. Jamana tɛ se ka mara ni jitɔya ye. On ne peut pas gouverner un pays par la peur. C'est pourquoi vous m'avez entendu dire que je ne vais jamais appeler un homme politique ou un journaliste devant les tribunaux. Ko de la ale tɛna politique mɔgɔ foyi wali kelen journaliste foyi wele tribunal la kiiritigɛla ka yɔrɔ la k'ale t'o kɛ. S'il dit faux là, il va être rattrapé. N'a ye ngalon tigɛ
Mais parce que la peur, c'est pour une courte durée. Mais après, ça va augmenter le nombre d'ennemis. Et moi, je suis pas dans ça. Et puis, le système qu'on veut construire, c'est un système où les gens se sentent en sécurité. Ni mɔgɔw b'u yɛrɛ lakananen ye u b'u yɛrɛ lakana kɔnɔ u kisilen ils disent leur opinion u b'u hakilila fɔ ils assument celui qui ne dit pas la vérité on le prend s'il a tort là on l'enferme voilà maa min mana kuma ni tiɲɛ tɛ i bɛ minɛ i bɛ datugu mais s'il n'a pas tort on va pas an tɛ baga ma o ça c'est ma conception des choses voilà. Donc je veux que vous compreniez ça aimez votre pays ale bɛna min fɔ ale bɛ fɛ an ka min faamuya fɔlɔ k'i ka jamana fɛ. Les militaires là, personne ne doit faire quelque chose. Ko finitigilaka minnu filɛ nin ye ko maa si tɛ se ka foyi kɛ u la nka minnu bɛ terrain kan olu de ko don wa ou bien minnu filɛ fanga la wa an kɔni t'a dɔn kelen min ko don fɔlɔ mais a kɔni ko finitigilaka ninnu maa si tɛ se ka fɛn k'u la. Ils déstabilisent notre armée. Ka se ka an ka armée yɛrɛ k'o déstabiliser. On a le droit de le faire. Ko sariya tɛ maa si bolo maa si yamaruyalen tɛ i k'o kɛ. Les gens ont trop souffert. Combien de militaires sont morts? D'autres sont ko mɔgɔw sɛgɛnna kojugu finitigilaka joli de bɛ yen minnu fatura. Les fosses communes. D'autres ont été jetés dans l'eau. Dɔw filila ji la. On a tout dit. Donc personne n'a le droit de jouer avec les militaires de notre armée. armée. Ko fɛn bɛɛ fɔra ko o de la maa si yamaruyalen tɛ ka tulonkɛ kɛ an ka finitigilakaw la. Celui qui est à la tête du pays, je vous l'ai dit, il faut le respecter. Maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la nin waati in na k'ale y'o fɔ an ye ka tɛmɛ an k'a bonya an k'a bonya. Donc venir travailler pour déstabiliser le président, c'est pas une politique. Ko nka ka na baara kɛ cogo min na ka se ka président yɛrɛ yaba k'a ka fanga dafiri k'o tɛ politiki ye dɛ. Il faut aimer le Mali. K'an ka kɛ Mali fɛ. Les mensonges, la sortie de ça. Nkalontigɛ ninnu k'an ka bɔ nkalonjugu ninnu kɔnɔ min tɛ tiɲɛ ye k'o fɔ k'an ka bɔ o kɔnɔ. Celui qui le fait, à quoi répondront? Comme certains d'entre vous savent le faire. Moi, j'entends des gens dire qu'on les répond pour les insulter. Mais quand tu viens mentir... Ko dɔw bɛ yen k'u b'a fɔ ko a bɛ jaabi kɛ ale bɛ jaabili kɛ ko nka ko n'i nana nkalon tigɛ kɔni. Tu vois que tu as menti, ça c'est pas une insulte. Ko n'a fɔra k'i ye nkalon tigɛ a k'o tɛ nɛni ye dɛ e ye nkalon tigɛ a fɔra k'e ye nkalon tigɛ ko k'e nɛnina k'i ma nɛni. Tu veux mentir en plein. Par exemple, des gens qui disent qu'ils ont été chez moi, que c'est chez moi qu'on a fait un plan pour déstabiliser les militaires. Ko misaliya la ko mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u nana ale fɛ yen k'u tun bɛ ka plan tracer cogo min na finitigilaka minnu filɛ fanga la sisan ka se ka olu yobo yaba k'u ka fanga dafiri k'o ye nkalon yɛrɛ de ye. Quelqu'un qui nous connaissait que ça il faut manquer d'intelligence pour rentrer en relation avec un député ignare triomphant. Ko n'o tɛ ko o bɛ bonya hakili ma ale ka jɛ kɛ ni député dɔ ye cɛ ni tubabukan baw min yan dɛ n t'a dɔn n bɛna. Puis dans les médias que c'est avec lui qu'on aurait fait un plan de déstabiliser les militaires. Ko député kodɔnbali min a kɔni bɛ taa négatif fɛ ko u ko u bɛ fɛ ka jɛ kɛ ka se ka fanga dafiri ko mɔgɔ bɛ se k'o miiri cogo di. Si c'est pas au Mali, quelqu'un comme ça ne peut même pas être une personnalité au Mali. Ko ni Mali yɛrɛ tɛ quoi ni mɔgɔ sugu ni député kirikara sugu a ka foyi jɛlen tɛ a ka tubabukan man ɲi a ka foyi man ɲi a tɛ se foyi la a ti ka kodɔn yɛrɛ ti ten ko ignare de don ko ni Mali tɛ i t'o député sugu ye fiyewu jamana dɔ la k'a bɛ yɔrɔ ɲɛnama dɔ la ni Mali tɛ k'i t'a ye i t'o mɔgɔ sugu ye k'a bɛ poste ɲɛnama dɔ la k'i t'o ye ko nka Mali de kɔnɔ i b'a ye. Comme au Mali, a kan bɛ jɔn ma yan dɛ anw yɛrɛ kɔni t'a dɔn a kan bɛ jɔn de ma yan dɛ a kan bɛ député jumɛn de ma. Des politiques ont fait que c'est les ignares qui crient, qui volent, que c'est eux seulement qu'on écoute. Ne rentrez pas dans ça. Ko politique de y'a to ignarew ni mɔgɔ kuntan ninnu olu b'i lamɛn Mali kɔnɔ quoi k'an kana don o la. Le pays soit respectueux de l'autre. Il faut toujours respecter son interlocuteur. Quel qu'il soit. I lamɛnbagaw bonya quoi waati o waati i ni mɔgɔ minnu bɛ kuma na olu bonya bani. Voilà les conseils que je voulais vous donner. Ko ladilikan min tun b'ale bolo ka di o de ye nin ye. On va raconter beaucoup de choses. Vous savez, quand j'ai été relevé, il paraît que même ceux qui sont venus me saluer le matin, on les a recensés là-bas à la résidence de la prière. Il y a un politicien avarié là qui s'est mis à diffuser ça dans les journaux.
les réseaux. Je dis, lui n'a rien compris. Donc, ça veut dire que je suis lui. Ko ale bolé à placer là, ale kaso mɔgɔ minnu taara ka taa foli kɛ, ko dɔw bɛ yen k'u ye olu photo ta, maa minnu taara ale fɛ yen, k'olu photo ta k'olu jaw ta kɔfɛ k'o publier réseau sanfɛ cogo min na a bɛ dɔn ale ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn bolo. Dès que celui qui soutient perd son poste, il ne doit même plus aller le saluer. C'est tout ce qu'il ne faut pas faire au Mali. C'est la meilleure façon, c'est de rester soi-même. Mon soutien à l'armée ne date pas du fait que je suis Premier ministre. Vous allez voir. Ko ale ka armée dɛmɛ ni o ti bi ko ye dɛ, k'a b'ale ma kɛ Premier ministre ale bɛ armée dɛmɛ. Mes éléments de campagne en 2002, en 2013, tout ça, 2018, tout ça, c'est la preuve que quand vous restez chevillé à vos convictions, vous aimez le Mali. Nous voulons un pays où chacun va vivre du fruit de son travail. Il suffit que quelqu'un détourne l'argent du Mali pour lui donner. Des agents doubles que tout le monde connaît, des esprits qui placeront dans les médias, qui deviennent des donneurs de leçons. Mais qui se respectent, où est-ce que ça veut dire qu'ils nous prennent pour des ignares? Or, c'est les ignares triomphants. Nous, là, on a la tête sur les épaules. Les militaires, là, je vous assure, s'ils voulaient simplement leurs intérêts personnels, ils allaient se mettre sous la coupe de certains pays, d'un pays que vous connaissez. Et ils allaient avoir la paix. Il y a eu d'autres coups d'État ici, non? On n'a pas fait de bruit le concernant. On a fait le bruit concernant le Mali. Pourquoi? Parce que les militaires ont refusé d'aller sur leur coupe. Et si les militaires avaient accepté, là, on n'allait pas libérer Kidal. Ça seulement, ça doit suffire pour les respecter. Ça seulement, ça doit. Moi, je l'ai dit aux gens, moi, je suis avec les militaires là, c'est pas parce que je suis Premier ministre. C'est parce que j'ai la conscience, je suis convaincu que sans eux là, ce que les gens préparaient, on n'allait pas prendre Kidal. Je pense que Famali sur l'an. Donc, c'est pour dire aux gens qui disent que Shogel veut déstabiliser le pays. C'est pour qu'ils comprennent que Shogel n'est pas l'ennemi de ce pays et Shogel n'est pas l'ennemi des généraux qui sont maintenant au pouvoir. De Assimi Goïta à Abdoulaye Maïga. Non. Arabe ga kuma fɛn fɔ yan o de ye a tun bɛ hakilila min kan kabi fɔlɔ la halisa a b'o hakilila kelen de kan bi kabi kunun a bɛ hakilila min kan bi a b'o hakilila kelen kan ne de la k'o fɔ n ko Shogel tɛ taa yɔrɔ si n'a ma militaires défend n'a ma fɔ ko droite mɔgɔ bolo ka militaires déstabiliser ɲɛma i ka da yɛlɛ dɛ ka militaires déstabiliser n k'a de la k'o fɔ yan. Ko droite mɔgɔ si bolo militaire ninnu k'u déstabiliser a y'a fɔ ka tɛmɛ wa a bɛ ka segin o kelen de kan hali sisan militaire ninnu a b'olu de défend n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ a b'olu de défend hali sisan a bɛ ka militaire de défend mais anw bɛ ka mun ɲini bilen on cherche quoi encore ne kɔni bɛ min fɔ maa minnu bɛ ka kuma caman ta Shogel nɔfɛ a y'a to yen. A te Premier ministre ya la ble a y'a to yen minnu bɛ fanga la a k'a ɲɛsin olu ma a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye jamanajɔkan ye n'aw y'a pousser n'a donna kuma ni fɛn dɔw kɔnɔ o conséquences ye o ka jugu aw n'anw bɛɛ ma a yɛrɛ y'a fɔ a ka propos ninnu kɔnɔ komi a m'a bɛɛ jouer a yɛrɛ ko kuma min b'ale kɔnɔ ale ye min fɔ o ti tɛmɛ 10% kan a b'a fɔ ko parti politique kɛmɛ dilanla alors que a fɔra ko k'a dɔgɔya ka na 5 6 a kana tɛmɛ o kan. Ko mais ko min dilanla a bɛ kɛmɛ bɔ parti politique la o tɛ gundo dɔ ye ko fɛn ti fɔ an ye a bɔra ka kuma minnu fɔ tan ko secret minnu b'ale bolo a ye min fɔ nin ti tɛmɛ 10% kan ale ye min fɔ 10%. Donc 90% tɔ o ye jumɛn ye o bɛ se ka kɛ kuma jumɛn ni jumɛn ye bɛɛ t'i yɛrɛ ɲininka ye donc an ka sabali an ka kɛ tasuma fagabaga ye an kana kɛ tasuma ɲagaba ye a ti fanga la ka ban.
a ye cɛkɔrɔba to yen a ye min kɛ o y'a garisɛgɛ ye min bɛ yen o ye maliden cogo min ale fana ye maliden a taara ale tun ye maliden ale bɔra ye maliden a dira maliden wɛrɛ de ma an ka dugawu k'o ye ala k'o ko ɲɛ mais a y'a minɛ a ye nin kɛ tan a bɛna datugu kiriti karata an ka bɔ o ko ninnu kɔnɔ o ŋaniya juguya ninnu nafa foyi t'a la a t'an se yɔrɔ si ni tiɲɛni tɛ a ti ɲɛni foyi di an ma balimaw an bɛ bɔ yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kuma min kan sisan o bɛ jumɛn kan o ye ayiwa Alassane Diallo ni ale ye ministre de commerce ye a ye kuma ta ka bɛn ni kunu ye balimaw a kumana jumɛn kan o bɛ tali kɛ min na o de ye Burkina Faso journée économique de Burkina Faso o kɛnɛ kan wele bilala an ka faamaw ma premier ministre tun bɛ yen mɔgɔ caman wɛrɛ tun bɛ yen ɔ fɛn min ye an ka ministre de commerce ye ni o ye Musa Alassane Diallo alhamdulilayi a ye hakɛ to a ye kuma caman fɔ n badenw a ye min fɔ an k'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka taa ni an ka ko tɔw ye ni ala ka diɲɛ ye a bɛ hakɛ to mura dɔɔni b'an na cɛ D'abord pour cette occasion. An ka bamanankan fɛ komi bɛɛ b'o de faamuya min ka sɔrɔ mɛna o ye Mali Burkina ni Niger olu jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in yamaruya taara ambassadeur min bɛ lasigiden min bɛ Burkina kɔnɔ Mali kɔnɔ Burkina tɔgɔ la o lasigiden de hakilila ta ka ŋaniya siri k'a fɔ a bɛ Mali jagokɛlaw ani Burkina jagokɛlaw ani Niger jagokɛlaw k'olu fara ɲɔgɔn kan tile 3 kɔnɔ u ka hakilijagabɔ kɛ hakilijagabɔ b'a to u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn sabati u bɛ se ka bɛn sabati u bɛ se k'u hakililaw falen min bɛ kɛ sababu ye min bɛ jago yiriwa min bɛ usine yiriwa min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamanaw yiriwa o hakilila ye hakilila ɲumanba de ye an bɛ Burkina ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ a y'o hakilinaw ta an b'a fo ka wale ɲuman dɔw la nka sigili kun ye min ye o ye k'a fɔ Burkina Mali ani Niger o jamanakuntigi 3 de y'a fɔ ko bi sini wɛrɛ an yɛrɛ b'an yɛrɛ ta an t'an sigi ka maa si ka dɛmɛ kɔnɔ min b'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la an t'an sigi maa si ka dɛmɛ kɔnɔ min bɛna an ka jamanaw kɛ jamana barikamaw ye min bɛna an ka jamanaw kɛ jamana sinsinni ye an ka jamanaw bɛna bɔ u yɛrɛ la ka kɛ jamana barikamaw ka kɛ jamana yiriwalenw ye ni an yɛrɛ ka baara de donc o baara tɛ se ka kɛ fo an ka baarakɛla minnu ɲɛsin bɛ jago baara ma kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu de ka fara an kan an ka hakililaw kɛ kelen ye k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baaraw boloda min bɛ kɛ an ma hɛrɛ ye min bɛ kɛ an ka jamanaw ma hɛrɛ ye min bɛ kɛ an ka sɔrɔdaw yiriwa sira ye donc a y'o ŋaniya min ta an b'a fɔ ko wolo la k'a fɔ u bɛna sigi min kɛ u ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ anw ye min ye jamanakuntigiw ye min ye gouvernement mɔgɔw ye an bɛ se ka nin baara ninnu kɛ min b'a to a bɛ kɛ an ma lafiya a bɛ kɛ sigiyɔrɔ ye ka bɛ kɛ yiriwa ye an ka jamanaw ma a bɛ kɛ yɔrɔ ye jagokɛlaw fana ma o de ye sigi kun ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sigi hɛrɛ la amina ne tun ye an ka ministre de l'industrie et du commerce Diallo an b'a fɔ monsieur Diallo an b'a fɔ n badenw a ka d'an ye ka détail caman di nka waati y'an minɛ donc an bɛ obligé an bɛ bi ta bila yan Seku Tarawele de tun ye Donkibaru jamukan di aw ma ka bɛn ni bi tarata ye décembre kalo tile 3 san 2024 a k'an bɛn sini araba an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛ